Bi juma November kalo kile mukan ni duru samba fla ni mukan fla me bella jine foka bella jine wala nyuma non yaka donki waru wati sele bi donki waru konna la docteur Choguel ko la maiga ale bismillah la jamana nyema fe amina ndadu lanka wala konna la kaboy jekulu mi mbeni no ko for ni no azarakan ye coalition des forces juvéniles pour le renouveau au Mali olu koni ye la jeke kunu alamsa duare koni fe ni oye anka nyugon draje so ba mimbe ni no Mali re koni kono CICB amina ndadu fenla ka wolol konna la kaboy jekulu mimbe ni no nulu la fasadi tonye kalankramo olu re koni to la krenkrene ala syndicat national des anciens fonctionnaires des collectivités territoriales ni adala suruye na adala turuye SNFCT olu ka kulumimbe lycée Buyaki ore konnala olu koni ye la jeke be la jemi na be talike u ka bureau re koni sigili la amina ndadu fenla ka walawal konnala ka faruka ametanga jamana ko kan farafina fo farajela na yeki boda miso amesoro ka dunuli walawal kono kabela jene fo kabela jene wala nyumano ina ko manya foto kamina docteur Choguel ko wala maika alemi ni Mali premier ministre yere koni do ali no yasoro abe sengena fie bola ni wati na ni honorable lembe colonel Abdoulaye Maïga koni fe ibna ka fo kabni jouer kalo kleta docteur Choguel ko wala maika kabeni aka kenya tabulu yi wa koni ni na fe akata sengena fie bola o sengena fie boy akoni ye wati janke wati jande koni tibele fe ne kofe ibna ye gele amsenu olu yere koni chama re koni be jamana re koni nala aywa bi ali docteur Choguel ko wala maika alere ko ni gata bulula ma chama re ko ni kumiki ni ga kenya ko olu betugudi aywa akera tugudi ni ngalu ko ni chara gabi kabeni jumadua yi November ko klemuka ani duru jamana nyema ale docteur Choguel ko wala maika kaseka abismillah no ye kuluba palere ko ni konnala ni cheba flanunu Mali yere ko ni togola olu ye siga foke siga fonunu amado ka fo abulila ko chama ka mu ni obetalike jamana re kanyeta basigi olu be la jelen konina kaboy ina ko anya foto amina jekulu mimbe na fo coalition des forces juvéniles pour le renouveau au Mali chifina ka oluka flano ga jekulu mimbe ni adala suruye ko fori olu koniye la jeke bamako la jemi ni akera anka nyogon soro subami na be fo mako CICB wa ko for aleni abara ke nyogon olu re koni jera kasega ni la jen ka labe no ye union européenne afokata se punidi re konima nga yani ni la jen re koni che uduna minye Mali dugu bella jele ka damne kai aywa fokata se ay region chama re konima abela jele metalike muna no oye shifina kaw aywa olu nyere koni mesega do jamana re koni mara shero beta romina fokata se jamana glani haklino olu beta romina yasa demsonu olu yere koni medo ala tuga mina ali no yasoro gafe nu konnala muso were koni ka kuma ka duga kono nga kenen ka ibai ka fo jorodo o fene koni blala muso were koni fene yi ka ye kenen ka maba chama kumenino mi metalike ministre mi ni ale chifine ko ka ministre ni ale rekoni kun keleme ka jamana premier ministre colonel Abdoulaye Maïga kaseka o rekoni fene no labla ka farale ka minye communication ministérielle wa o fene o kumbe kene ka fokata se Mali ministre koro do fene manu ye Maman Babi kabola maba chama olu bora Mali konnala wa kana ni kene yere koni ga kene nyema ayre ku o de Zainab Evelyn Jacques wa ibaye ka fo sigiga fon yere koni kumbe juwen ka doni min kera Mali fanta ani nani bela jelena wa kase kata shifina ka ko lu yere nyininga u joro be se ka ke minye wa jamana yere koni ka nyeta la fokata se minye wa baraw ni abeta like shario fokata se wa mi metalike decision olu munu meta jamana sanfala la demson olu nyeme se ka dola tuga mina wa bara nunu chama yere koni bolla na nyona shude konika laini kunye yasa demson yere koni fene beseka u yere soro ni kene nunu kantuka mina yasa jamana kanyeta na gasabati ani sharia munu meta jamana re koni tola yasa demsonu shifina ka ukrenkrenela olu yere koni nyemeseka yala tuka mina aiwa ode sababu ala awang mesiginga sigin kene ka nyingali koni anyoke no ye Zainab Evelyn Jacques ni alere kofor ma nyine mai angalame ne tɔgɔ Zainab Evelyn Jacques ne ye COFOR présidente ye an bɛ lajɛ min na bi o ye an ka cérémonie de restitution an ye projet dɔ ta nin y'a kalo 8 ye projet in tɛ dɔwɛrɛ ka se ka jeunes ka jɔyɔrɔ ko ka se k'o kɛlɛ kɛ jeunes ka se ka sariya ka ta jeunes sifin kunda sariya min bɛ se ka jeunes ka jɔyɔrɔ ko banba an ka jamana kɔnɔna na donc an y'a daminɛ Bamako le 25 février
donc an ye région bɛɛ kɛ ka daminɛ Kayi fo Kidal donc région bɛɛ la ani jeunes kumana n'o ye parti politique ni société civile anu jɛra ka kuma k'u hakilinata dɔn ne sariya kan ka ta sifi kunna a kan ka ta cogo di olu hakilina n'u miiriya ye mun ye donc o miiriyaw de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ gafe ye o gafe bi an nana o gafe de ta k'a di an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma n'o ye an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ a ma se ka se yan nɔ bi n'o ye Abdoulaye Mayiga ye mais a ye ministre de la jeunesse bila ka na an ye gafe in d'a ma pour que k'a lase gouvernement ma k'a fɔ nin ye malien jeune bɛɛ de ka jeunesse malienne bɛɛ de ka hakilina ye k'a fɔ ni sariya kan ka ta sini Mali la anw jeunes kun an ka kɛlɛ o de a ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ an yɛrɛ représenter fɛn min bɛ an hakilinaw labɔ parce que région bɛɛ n'a ka réalité don bɛɛ n'a ka sigida réalité don donc o réalitéw de taara an n'o hakilinaw taara k'o kɛ gafe in kɔnɔna na an kun b'o de kɛnɛ kan bi ni gafe in taara bala sifinnakaw bɛ laɲini min sɔrɔ o bɛ se ka sɔrɔ parce que an y'a ye Mali yɛrɛ fanba n'i ye Mali ta k'a lajɛ sifinnaka de ka ca ani musow de ka ca ka tɛmɛ population tɔw kan an y'a ye sariya taara même n'a ma taa musow kama mais bi bi in na a ye jɔyɔrɔ ko nɔgɔya musow ka fanfɛla la mais jeunes bilalen don kɛrɛfɛ alors que jeunesse de ye siniɲɛsigi n'an ko jeunesse ye siniɲɛsigi fo an ka fɛn de kɛ fɛn min b'a permettre jeunes fana bɛ se k'u yɛrɛ ye jamana jɔ la jeunesse min b'an bolo siniɲɛsigi jeunesse don parce que n'i y'a ye an jɛra an farala ɲɔgɔn kan an tɛ bɔrɛ kelen na politique fara société civile kan ani jas bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka don kan kelen fɔ o kɔrɔ ko siniɲɛsigi jeunesse don parce que an yɛrɛ de initiative ta k'a fɔ k'an bɛ wale kɛ wale min bɛ se ka gouvernement accompagner u ka se ka fɛn dɔ waleya an ye ne ka weleweleda ye Mali jeune bɛɛ lajɛlen ko k'a f'u ɲɛna ko an ye nin fɛn min kɛ bi hali bi nin t'a dan ye an bɛna to autoritéw kɔ ka hali bi ka plaidoyer kɛ n'o ye ka an makasiw ye u ka se ka recommandation min fɛra u ka se ka a ta ba la ka bɔ yen n y'a fɔ kalanso min b'an fɛ yan n'o ye cɛmancɛ kalanso ye n'a bɛ fɔ ko lycée Buyaki ayiwa lafasali tɔn min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ syndicat national des anciens fonctionnaires des collectivités territoriales ni o ye SNEFCT olu kɔni ye lajɛ kɛ lajɛ min ni a laɲini kun ye yaasa u ka se ka olu yɛrɛ kɔni ka kulu sigi yen nɔ kulu min n'a b'u ka kalan karamɔgɔw minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ nin tɔn kofɔlen in na ka se ka olu ka hakɛw k'olu yɛrɛ kɔni ɲini cogoya min na nin kɛnɛ in kan an y'a fɔ kalan karamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ a kun ye yaasa ka se ka biro sigi biro min bɛ se ka baara kɛ kalan karamɔgɔw yaasa olu ka ɲɛta bɛ se ka sabati cogoya min na fo ka taa se kalanso min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'o ye Buyaki Fadiga ye ale yɛrɛ fana ka ɲɛta olu bɛ se ka sabati cogoya min na i b'a ye k'a fɔ biro kɔni a sigira nka biro sigilen kɔfɛ a maa ɲɛma an y'o ɲininka fo ka taa se maa min cira ni a bɛ fɔ o ma biro national fɛ n'o ye SNEFCT yɛrɛ kɔni ka biro ba ye yaasa a ka se ka na nin kɛnɛ in ka se ka a ɲɛ bila cogoya min na wa o kɛnɛ in kan an y'a fɔ an ye ɲininkali tengu u kɔni na bɛɛ lajɛlen kɔni ye min ye bonya ani karama kɔnɔna la ka se ka u fɛla ale n'u hakilina yɛrɛ kɔni fɔ cogoya min na nka fɔlɔ an bɛ jɛkulu min sigira lycée Buyaki kɔnɔ a maa ɲɛma n'o ye Yamuru Sumano an ka jɛ an b'a ale lamɛn a kun bɛ Sidiki Ture ale ka micro la. A ni sɔgɔma an sera hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la ne tɔgɔ Yamuru Sumano professeur de comptabilité au lycée Buyaki Fadiga an kɔni sera yan bi ka na lycée Buyaki comité sigi SNEFCT tɔgɔ la o y'an nakun kɔrɔ ye yan bi an bɛ yan an kɔni o bureau kɔni sigira an fɛ ne yɛrɛ o kɛra o secrétaire général ye an ye bureau tɔw fana sigi k'o fara o kan mɔgɔ tɔw olu tɔgɔ di donc hali bi an sigikun kɛra lycée la pour que ka an ka militant minnu bɛ yan k'olu représenter valablement ani an ka laɲini minnu bɛ yen ko olu fana revendiquer valablement an yɛrɛ bɛ se ka min yɛrɛ fana kɛ école yɛrɛ fana ye parce que an ye école karamɔgɔw ye il s'agit pas seulement de revendiquer mais an fana bɛ se ka mun de kɛ pour que école nin bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya min na olu fana an ka laɲini fanbaw ye o de kɔni kɛra an sekun ye bureau nin sigili la ne ye nisɔndiyaba de sɔrɔ a la parce que jama bɛnna kan ko ne ka kɛ secrétaire général ye mankan ma k'a la woyo ma k'a la ça c'est déjà un grand pas parce que ni mɔgɔw jɛra n'o y'u ka confiance da i kan o de ye ko nin gɛlɛyama yɔrɔ yɛrɛ ye donc ni confiance dara ne kan ne bɛ ala de deli sa o confiance o ne ka se k'o lawaleya cogoya min na k'o minɛn fa ka kɛ secrétaire général ye min bɛ se ka n kɔfɛ mɔgɔw k'olu lamɛn ko ka baara kɛ o le ye min ye hali bi an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan
olu bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogoya min na o de y'an ka laɲini de ye n'i y'a ye syndicat yɛrɛ sigira an fara don ɲɔgɔn kan pour que olu bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya min na ani anw yɛrɛ fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na an ka baara kɔnɔna la o ye anw yɛrɛ ka syndicat yɛrɛ sigi kun ye olu bɛ taa ɲɛfɛ anw yɛrɛ fana bɛ lafiya sɔrɔ an kan ka baara min kɛ an k'o kɛ ka ɲɛ donc o y'an ka laɲini baw ye quoi. Ok, merci. ka bɔ Yamuru la ale ka bilasirali yɛrɛ kɔni kɔfɛ min bɛ tali kɛ Seydou Goyita ale yɛrɛ kɔni nana yaasa min ye bureau national ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ka se ka kɛnɛ in ka a ɲɛminɛ ayiwa o baara ninnu kɔni kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen kuncɛlen an ye a ɲininka a ye a ka nisɔndiya jira ka bɔ a ka nisɔndiya yɛrɛ la bi an b'a dɔn k'a fɔ Mali kalankaramɔgɔw olu kɔni ye sɛbɛn don sɛbɛn min n'o bɛ tali kɛ laɲini na ni o bɛ article 39 ale yɛrɛ kɔni kofɔ an ye ɲininkali dɔw tengu a la ka bɛn ni o hakilina yɛrɛ kɔni fana ye Sidiki Ture an ka jɛ ka Seydou Goyita lamɛn ale ka micro la. Voilà, bon, ne tɔgɔ ye Seydou Goyita ne ye école karamɔgɔ ye école maître bɛ former yɔrɔ min na n'a bɛ fɔ o ma IFM ne ye école karamɔgɔ ye voilà bon ne ye syndicaliste ye n bɛ jɛkulu min kɔnɔna na o ye SNEPCT n'o ye syndicat national des enseignants fonctionnaires des collectivités territoriales donc ne ye o jɛkulu mɔgɔ ye wa n bɛ kokumu kɔnɔna na yan bi sɔgɔmada in na o ye ka na lycée Buyagi Fadiga bureau bila sen na u ka comité de base o kun ka kan ka sigi bi donc ɲɛmɔgɔw ye danaya da ne kan ko ne ka na o bureau supervision kɛ o bureau ka sigi o sigira ne ɲɛna alhamdulilayi a sigira hɛrɛ ni baden na a ma kɛ kɛlɛ ye a ma kɛ wɔyɔ ye bɛn kɛra kow kan ka Yamadu Sumano kɛ ɲɛmɔgɔ ye lycée Buyagi Fadiga la yan o diyara an ye donc an kɔni bɛ dugawu min kɛ ala ka danaya min dara a kan a ka se ka a minɛn fa comme SNEPCT ye jɛkulu ye mɔgɔ kelen ta tɛ bɛɛ de ta don donc fɛn o fɛn bɛ bureau kɔnɔna na ne bɛ o welewelekan de di bɛɛ ma fɛn o fɛn bɛ bureau kɔnɔna na bɛɛ k'i janto bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la an kan ka min kɛ donc o min ye d'abord ka baara ɲuman kɛ en même temps ka sɔrɔ k'an ka revendication kɛ an tɛ revendication dɔrɔn kama an bɛ baara de kama d'abord parce que an ye école maître ye fɔlɔ kan'an ka kɛ syndicaliste ye donc o kɔnɔna na n bɛ welewele min da bɛɛ ye bɛɛ ka d'abord i ka devoir kɛ donc n'an bɔra o kɔnɔna na an bɛ sɔrɔ ka revendication kɛ wa anw tɛ fɔlɔ ka mɔgɔw muruti an bɛ c'est à dire yamaruya de ɲini ou bien ka ko kɛ min bɛ se ka école maître lafiya cogo min na u ka baara kɔnɔna na o de y'an sigikun ye sɔgɔmada in na yan. Oui bon effectivement école maître ye préavis de grève da gouvernement ɲɛkɔrɔ bon toujours an bɛ an ka comme on le dit an b'a an ka kɔrɔlen de kun kan o min ye article 39 ye i n'a fɔ bɛɛ b'a kalama cogo min na an ka jamana in bɛ lahaliya min na sisan donc école maître kun ye grève bolo da ka article 39 ka laɲiniw tɔ sabati bon ala nana kɛ embargo bilala an kunna donc fasoden ɲumanya kama ani ŋaniya ɲumanya kama c'est à dire faso kanu b'an na cogo min na donc école maître y'a laɲini k'u ka kɛlɛ sonsoro donc kɛlɛ kɔni sonsoro la donc fo kana se sisan ma bon k'a da o wagati na fo kana se sisan ma gouvernement ma an wele ka fɛn fɔ an ɲɛna min bɛ se k'a faamuya k'a fɔ école maître kun y'u ka kɛlɛ kɛ grève daminɛ mais u y'a lasosoro jamana situation kama yala sani u ka grève kura daminɛ an kan ka mun de k'u ye ou bien an ka sigi ka kuma kɛ pour que an ka se ka bɛn fɔ la grève wɛrɛ kana kɛ bon gouvernement ma se ka action foyi ta de façon concrète ka ɲɛsin o ko ma donc o de nana fo kana se sisan ma donc o kɔnɔna na synergie fana y'a jateminɛ a fɔ an ye nin wagati in bɛɛ kɛ gouvernement ma an wele ka action concrète foyi yira an na donc an kɔni ka bolominɛkala ye min ye sisan donc an bɛ taa grève la mais sani u ka taa grève la fɔlɔ u ye assemblée générale kɛ yɔrɔw ɲɛfɛ communes kɔnɔna na écolesow kɔnɔna na donc ɲininkali kɛra ka militants bɛɛ ɲininka o hakilina ye mun ye yala article 39 in lahalaya la donc bɛɛ y'a fɔ ayiwa an kɔni ye kɛlɛ daminɛ an y'a sonsoro jamana situation kama jamana situation bɛ ka a ma stabiliser ça mais kow bɛ ka yira an na k'a fɔ embargo kɔni banna donc fɛn wɛrɛw bɛ ka ɲɛ sɔrɔ donc o de la école maître fana wulila donc bɛɛ y'a fɔ ko pour que gouvernement k'an lamɛn donc il faut an ka préavis da donc gouvernement ɲɛkɔrɔ synergie o ye baara de kɛ o kɔni dara gouvernement ɲɛkɔrɔ semaine tɛmɛnen donc o grève yɛrɛ boloda la o bɛ daminɛ le 14 décembre pour 3 jours donc pour le moment gouvernement kɔni ma weleli kɛ fɔlɔ an kɔni sigilen bɛ ka lajɛli kɛ fɔlɔ san'a wagati cɛ.
An bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na ka bɛn ni novembre kalo tile 3 ye Burkina fintigilaka dɔw bɛ yen minnu ni olu yɛrɛ tun ye fanga tɛmɛlen min tun bɛ n'o ɲɛmaa yɛrɛ kɔni tun ye Damiba ye o tun y'ale kɛrɛfɛmɔgɔw ye Damiba fanga yɛrɛ kɔni bɔsira ale la ni o bɛ tali kɛ Ibrahima Traoré kɔni fɛ Damiba ale ni maa minnu tun ka surun olu dara ale kan yaasa ka se ka taa bila Lomé yɛrɛ kɔni jamana kan nka u nalen min kɛra ka bɛn ni novembre kalo tile 3 ye fanga min bɛ yen bi n'o ɲɛmaa ye Ibrahima Traoré ale kɔni y'u minɛ ka se ka u don bɛrɛ la n'a bɛ fɔ min ma ko résidence surveillée Paris ka d'a kan siga kun kɛlen b'u la ko fanga jaso o hakilina yɛrɛ kɔni kun b'u la nka hali tagali min yɛrɛ kɛra o kɛra ni jamana yɛrɛ kɔni ka pankuru ye u ɲangira k'a fɔ fɛnɛ tuguni u ye jamana yɛrɛ kɔni ka pankuru yɛrɛ kɔni o suɲɛ nka o kuma min kɔni tora sen na k'a fɔ bi k'a daminɛ novembre kalo tile 3 la fɔ bi maa kofɔlen ninnu kɔni u bɛ bɛrɛ la halisa ni o bɛ tali kɛ Ibrahima Traoré Burkina jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni fɛ ka to Burkina halisa a bɛ fɔ min ma ko initiative Accra u y'a jira k'a fɔ ko min bɛ taa sɔrɔdasi 2000 ɲɔgɔnna si la n'o ye dunan sɔrɔdasiw ye ko olu yɛrɛ kɔni bɛ bi Burkina jamana yɛrɛ kɔni ka yaasa ka se ka dɛmɛ don Burkina ma banbaaci kɛlɛ hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka Burkina jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni bɔra ka laseli kɛ laseli min b'a jira k'a fɔ o kuma min yɛrɛ kɔni bɛ sen na ko tiɲɛ den kelen yɛrɛ kɔni t'a la u y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na dunan sɔrɔdasi walima dunan finitigi a kelen kɔni tɛ Burkina jamana kan min bɛ tali kɛ ka bɛn ni banbaaci kɛlɛ yɛrɛ kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka dɛmɛ k'o ta k'o ɲɛsin Burkina jamana ma min ni a bɔra initiative Accra ale yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la ka bɔ yen joona an bɛ taa Qatar dolanci yɛrɛ kɔni hukumu na Cristiano Ronaldo ale kɛra min ye dolancila fɔlɔ ye min ye kudumɔni 5 ɲɔgɔnna si ka se ka bi don a bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan nka n'i y'a jateminɛ dolancilakɔrɔw olu kɔni caman bɛ yen nɔ minnu ni olu ye kudumɔni 4 ɲɔgɔnna si n'olu sera ka bi don a bɛɛ kɛnɛ kan nka Cristiano Ronaldo ale de kɛra maa fɔlɔ ye bi kudumɔni 5 kɛnɛ kan a ka bi don a bɛɛ lajɛlen na 4 o daminɛra Pelé la fo ka taa se Klose ale ni Seller nka bi min ye Argentin ni ale ye Lionel Messi ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye bi don kudumɔni 4 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la hali n'o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ ɲinɛnta in a kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan nka bi an bɛ waati min na Cristiano Ronaldo ale de kɔni kɛra maa fɔlɔ ye min ye kudumɔni 5 ka se ka bi don a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ni ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi don kibaruw la tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka o caya diya ninnu a bɛ minnu sɔrɔ ka se ka olu cari jɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an sɔrɔ sera o ye Yeli Vision ye YouTube sanfɛ fo ka taa se Facebook ma n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ